Awo de fois. Si on la nya ou là de fois, la même chose, à vous avec la résolution non. Donc on va en parler. Ah, kalau bejare. Wallahi ma d'abord ni kama. Au moins si ni problème be on a expliqué nous facilement, je crois que c'est des meilleures choses à faire ou bien. Ok, y a pas de problème. On t'a fait. Vraiment merci hein. Ok, n'a que tu me l'avais signé, oui. D'accord, ok, Kabola. Non, voilà. Et ne n'a pas de quoi faire. Ni ma sɔrɔ i ka muso ka ko ma dɛ. Kalu ɲɛ ma sɔrɔ a ma dɛ. Ne ye ko sugu bɛɛ kɛ k'a wele ka dɛsɛ a ka appel tɛ don foyi fo bi ne ma ɲɛ foyi sɔrɔ a ma. Nin ko bɛna to tan. Ne b'a kɛ cogo di? Mais est-ce que i b'a dɔn ne dɔgɔmuso voyagera quoi. O taara mɔgɔ minɛ ta la. Mani. Mais a i b'a fɔ ne dɔgɔmuso bɛ dɔ kalama ko nin na. Depuis a taara ne dɔgɔmuso taara a ma sigi. K'a fɔ ko olu ma taa ɲɔgɔn fɛ. A ko ne kunkolo diralenba dɔ da ko la. A tɛ bali na parce que a dagalo terimuso ye dɔgɔmuso ye. Voilà, puisque mun na mun fɔ e y'a kuma fɔ ne don min na o don sufɛ a bɔra ne y'a ye dugu a bɔra ne dɔgɔmuso fɛ yen ne y'a mɛn kuma la o dugusɛjɛ e ne wele ka ci fɔ ne ye bon ne dɔgɔnin fɛnɛ taara minɛnta la bon ne tɛ a bɛ taa don min na a bɛ segin o don mɛ bi y'a tile fila ye a tɛ segin. Kalu ni ne dabali banɛ wallahi. Janaba ça va? Ça va. Kan jumɛn bɛ Kan foyi tɛ yen. Cɛ bɛ selenya de. Sabula ne bɛna selenya koyi. Tangakaw. Baasi foyi t'u la. A kɛra fama ye. Vraiment a kɛra fama ye. Ne bɛ yɔrɔ jumɛn na yan? Ne bɛ du min filɛ nin ye Saka nin ka du. Saka nin fɛ yan? Awɔ. K'a sɔrɔ i ma ne bɛ bɔ yen fɛ waati bɛɛ hali ne bɔtɔ filɛ n terikɛ de fɛ yen. Ne bɛ olu de fɛ yen baara la. Cɛ a bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Fɛn tɛ ka sɔrɔ yen fan fɛ o de la ne bolila ka na ka na dɔ ɲini. Tiɲɛ yɛrɛ la i b'a tiɲɛ fɔ mais samiya bɛ ka don dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Cogoya t'o la dɛ i bɛ segin i bɛ taa so de. N y'a mɛn. Mais cɛ Jɛnɛba e ko k'e bɛ baarakɛdenya la cɛ n tɛ baarakɛden fini ye la dɛ. Ne ka patron kun ye ne ci de ko n ka taa ci la yɔrɔ dɔ la. Ne fana b'o ci sira de kan mais o fana t'a bali baarakɛdenya t'a bali ko n fana ka fini sugu dɔ fana don dɛ. Cɛ i b'a dɔn o fana mana kɛ cogo o cogo sɛ mɔdumani o faga duman bisi la dɛ n'i b'i janti ne yɛrɛ kun fɛnna sa o i ma ne yɛrɛ kun b'a fɛ k'an jɔ i kama yɛrɛ. Sinon Kalu ne ma foyi faamuya ni boli ko in na. Badara muso filata tɛ se ka kɛ muso fɔlɔ ka bolili kun bɔ dɛ ou bien e ma a kuma ɲɛ jɔnjɔn fɔ ne ye n'a sɔrɔ min bɛ yen e ko e kuma ninnu walawala ne ye sinon e ka muso filanan ta ko Basali ko ka Basali laboli cɛnin yɛrɛ la ne hakili ma sɔn. Kalu ne hakili kɔni bɛ don dɔ la Basali ye ne lasigi ne bɔra butigi la ne nana a ye kuma sugu bɛɛ fɔ de m'a dɔn ko ne ale ka su suɲɛ k'o di a sinamuso ma. E ko ka su suɲɛ? A ko ten a ye kuma sugu bɛɛ fɔ a don f'a ye ne yɛrɛ dan kan ka daji bɛ tu ne kan ko tu mɔriya ale tigɛra ne la bi a tigɛra na sini. I jɔ dɛ ne ko a y'o kuma min fɔ o ye tiɲɛ wa k'a ka su suɲɛ ka di muso filanan ma o ye tiɲɛ wa? N t'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ parce que a don ne ma si a fɛ yen k'a sɔrɔ a ka su kun don mais n b'a ka su suɲɛ abada ka d'a sinamuso ma.
Badara, tiɲɛna i ye ne yɛrɛ kuma so. I man kan ka s'o ma cogo si la ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan. O man kan tɛ ka kɛ ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan. Nɔ n'a sɔrɔ i y'o kɛ muso filanan ka jɛngɛ kama, Badara o man ɲa dɛ. O man ɲa. I b'a dɔn hali ni den sɔrɔla o la, i b'a dɔn u bɛ tɔgɔ min fɔ o den ma, est-ce que o ɲɛɲini i b'o dɔn? Ka muso dɔ ka hali n'a man di ye, ka dɔ ka su suɲɛ ka di dɔ ma, hali n'a man di ye, hali ni ko b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ taa si a fɛ yen de. K'a fɔ i n'a ka galama ko a don t'a bolo kan ko e ko ka su to yen ka taa si dɔɔni fɛ yen, i yɛrɛ ba de kɛ a ye, walayi a tun man kan ka kɛ. I b'a dɔn ni a y'i yɛrɛ ma se kan a dimina. I bɛ fɛn fɛn kɛ, n'an bɛ fɛn fɛn kɛ, an ka ɲini ka na n'a ye. O y'a ta kun de ye o. O mana kɛ cogo cogo, i hakili to i yɛrɛ la dɛ. Sinon caman bɛ yen u bɛ bɔ so ka na baara kɛ, u tɛ fɛn sɔrɔ wa ni fɛn bɛ segin. Ni ko ten, ne ma na o kama, ne nana wari ɲini de kama, mais ni Ala sɔnna ma, o fili tɛna ne sɔrɔ. D'accord, mais i n'i ka patron yɛrɛ cɛla bɛ cogo? Tiɲɛna patron kɔni basi foyi t'a fɛ. A ka faamuyali a bɛ ko faamuya, wa fana tile kelen a ma deli ka foyi fɔ n ma. Patron yɛrɛ n'a ba dɔrɔn de don, kuma foyi t'u fɛ. D'accord. Ne yɛrɛ mɛn ko Siya ka muso ta, k'a muso fana jiginna. Cɛ den kɛra cɛ ye ou bien muso? Wa den kɛra muso de ye, o den ko ko wɛrɛ b'o duguma minnu tɛ kelen. Cɛ, Jɛnɛba, ne ye kuma min f'i ɲɛna, aw baarakɛ den ninnu, yɔrɔ kuma dɔ bɛ mɛn aw da, o tɛ mɛn patron da, a tɛ mɛn patron yɛrɛ da. N yɛrɛ kulo de y'a mɛn. O y'a ta kun ye. I ye tiɲɛ fɔ. Nin tagakun jɔnjɔn bɛ se ka k'a la, a kun dɔ bɛ se ka kɛ. Ka ko ta nin dɔrɔn de don. N'an ko sago, tu sais, ni ne ko min da don suko programme na sa k'a ɲɛf'i ɲɛna, an bɛ bi k'a la ka sini k'a la a tɛ ban. Non, i ye fili min kɛ nin ye, i ye fili cɛjugu de kɛ nin ye, mais an b'a essayer sisan denmuso bɛ se ka na cogoya min na, an ka ko bɛɛ dabila an ka taa denmuso nɔfɛ, nin y'a taa kun de ye. Kulo caman kana mun na quoi. N y'a faamuya. Voilà. Hali bi n'Ala sɔnna an b'an timinadiya nɔfɛ walasa a bɛ se ka na cogo min na. Timinadiya tɛ dɛ, an bɛ wuli a kama de ka taa a ɲini ka na n'a ye. Timinadiya foyi tɛ na sinon nin kuma n'a taara i dantigɛ nin na so a ma nɔgɔn dɛ. Kalu ne b'o jala di e yɛrɛ masakɛ. E bɛ se ka ko o ko kɛ e k'o fɛɛrɛ tigɛ ne ye. Ne bɛ min fɔ e ɲɛna yan, ne tɛna se k'a fɔ n bɛ t'o fɔ fan wɛrɛ fɛ. Cɛnna e kɔni i jo t'a la bi i jo t'a la sini, ne bɛ jalaki ɲini yan, mais mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ ne tɛ jalaki, ne bɛ dɛmɛ e fɛ. I y'a faamu? Ayiwa n y'a faamu. Donc ne kɔni ne bɛ seko ni damayira bɛɛ k'a la. Bi bɛ ne bɔra yan, ne bɛ n dɔgɔmuso wele k'o ɲininka a lahala la. Ne dun b'a dɔn ni ne kumana n dɔgɔmuso fɛ, walahi a tɛ nkalon tigɛ n ye. N y'a faamuya. N b'a wele téléphone na ni min bɛ yen sini ou bien su fɛ n b'i wele k'o jaabi d'i ma. N tɛ baasi ye. Inchallah. N'Ala sɔnna. Patron tun bɛ k'a fɔ n yɛrɛ de y'a mɛn sa, nin don ko nin n'i bɛ nin kalama a binna k'e i tɛ fɛn fɔ nin kɔ. Mais i ye min mɛn fɔ n ɲɛna kɛ. Patron tɛ ye muso ni furu ka sɔrɔ a kun kɔnɔma de don, mais u y'o dogo de. Jɛnɛba, cɛ nin kuma in man di da dɛ, et puis n tɛ baarakɛden kuma i da. I tɛ nin kuma in bila fiɲɛ ka na nin ta. Bi mɔgɔ t'a fɔ, bi mɔgɔ yɛrɛ t'a ye. Ne ye baarakɛden dɛ, mais ne bɛ min ka du kɔnɔ ko n b'a bɛɛ dɔn, ne y'a f'i ɲɛna. N dalen b'i la, o dan ye kuma nin f'i ɲɛna. Jɛnɛba, ne ta ka nɔgɔn ko i t'a mɛn mɔgɔ da ko ne n'a fɔ, mais ne fɛnɛ kɔni b'a dɔn e ni tagali cɛ man jan. N bila. Ni tagali cɛ man jan. Ne ko Badara, i ni muso filanan ka ko a bɛ cogo di? A diyara. Wa i y'a diya. Bon, pour le moment problème kɔni t'a fan fɛ. Problème foyi t'a fan fɛ. Ni gâteau b'a la a b'a ka tobili kɛ. N'a tilala a bɛ taa ka butigi la. N'a nana an bɛ baro kɛ foyi tɛ yen. Ayiwa basi t'a la ɲinɛ hali cogo jugu ye. N y'a ye mun k'o fɔ, janni muso k'a dɔn. Kuma caman ba fɔra an tulo kɔrɔ. Ne yɛrɛ mɔgɔ caman n'a maloya kuma na. Donc i b'i hakili to a la. A dun furu yɔrɔ fɔlɔ tɛ nin ye, filanan tɛ nin ye. Tiɲɛ don. A furula cogoya min na bɛɛ b'a dɔn. Donc i hakili to a la quoi.
n bɛ fɛ k'o de f'i ye. O tɛ baasi ye. I y'a faamu. Voilà. O tɛ baasi ye n'Ala sɔnna. Ne ko Badara demo yɔrɔ a fɔra waati min na nin ka tile 2 bɔ yɛrɛ an ɲɛ b'a la a tɛ bɛɛ denmisɛnnintu la a kɔnɔma tɛ. O de ye n dabali laban dɛ. Muso fɔlɔ o ma den sɔrɔ. Filanan fana don waati mɛn na. O Badara e tɛ cɛya la o la. Kalu. N y'a fɔ tɔgɔ ye dɛ, n y'a kuma fɔ tɔgɔ nin bɛɛ. A ko bɛ ka n yɛrɛ dabali ban. Parce que tiɲɛ yɛrɛ la muso filanan in furula jigiya min kama o ye denko jigiya ye. Ni tɛ cɛya la i t'o fɔ an ye. Non ni cɛya ko tɛ fan kelen fɛ. Ayiwa. An kɔni ye nin ko in kɛ Ala ko di. Peut-être n'Ala kitira la wagati min na. Sinon n bɛ ka n seko kɛ koyi. N bɛ ka n seko yɛrɛ kɛ. Ne kɔni ne n ta bɔ n kɔnɔ k'a fɔ a bɛ mɔgɔ caman ba hakili la olu ka siran ni ɲɛ na. Ni mɔgɔw siranna e ɲɛ ni ne fana siranna o yɔrɔ la sɛgɛ kɔrɔ ko jɛ tɛ tiɲɛ dɛ. O ye tiɲɛ ye. Voilà. N'a bɛ Ala bolo o tɛ bolojugu ye. C'est ça. Ala sago b'a yɛrɛ la. O ye tiɲɛ. Donc an bɛ dugawu de kɛ ni Ala b'a den di l'an ma a ka kɛ den barikama ye. Amina yarabi Ala. Kalu nin diyara n ye. Nin diyara n ye. I bɛ sira de an bɛ taa. Walayi sira b'i bolo. Kalu n b'i fo i ka hɔrɔnya la. Ka na ka tiɲɛ fɔ n ye nin cogo in na. I ma siran n ye, i ma maloya n ma. O hadamadenya de ye. Tiɲɛ yɛrɛ la o diyara n ye. Ni ne ma fɛn fɔ i ye dɛ. Walahi. Ne t'a f'i kɔfɛ. N diyara n ye. Voilà. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Ala ka teriya to hali bi. Ala ka jigiya ma. Amina. Vraiment nin diyara n ye. Merci beaucoup. I tun bɛ yan.